frontière Mali-Sénégal. Balimaou, en bora information de sur Sénégal ko Francis service de renseignement talimé Sénégal en na ko den. Aywa ko Kidali mara fana tuguni Malien. Ah, ko do kera Kidal de. Oh, armée mogo. Ko do kera Kidal de. Ay renfort bla kata Kidal. Flana fana muye. Anya Mali communiqué, Mali armée est communiqué nani de kebi ou be saba. Ambe armée mogo fa ambe surasu obe barala. Tien ambao encourager ambao soutenir. Alaka seba di Mali surasu manga soutien baouyi. Malien information follow mumbe. Bi jeudi 11 septembre 2025 anya information follow mi soro malien. Ah, ni information yi ko Sénégal que les patrons de la DGSE française à Dakar après l'attaque de Diboli selon African Intelligence. Attaque quelle Mali Sénégal frontière là. Francis service de renseignement. Macronye tire de blakata Sénégali. Kuni ko ndara Francis ni Sénégal bena barade ke Mali frontière là wa ndara fefe do mena article kala Sénégalo da blade. Ay taka sebe ko senenews.com abeta sebe ne non. Voilà. Quelques jours après l'attaque des terreaux à Diboli, le patron de la DGSE française, Nicolas Lemaire, s'est discrètement rendu à Dakar. Début juillet où il a rencontré son homologue sénégalais, le général Eid Adi Daouda Nyanga, nommé à la tête du renseignement national après l'élection de Bassirou Diomaye Faye. Le président sénégalais a lui-même eu un entretien confidentiel avec Lemaire à marge d'un déjeuner avec Emmanuel Macron le 27 août. En marge, voilà, le 27 août. Ces échanges ont porté sur la sécurité au Sénégal, alors que Paris vient de restituer sa dernière base militaire à Dakar après plus de 60 ans de présence. Donc, Africa Intelligence, Oyabla. Sénégal Yabla. Sénégalais au website Béabla. Francis service de renseignement. Notre Lemaire. Voilà. Et voilà, Nicolas Lemaire a photo fleur, malien bela jelen galadje. Nicolas Lemaire. Non seulement à Takara Sénégalais, ani Sénégal service de renseignement, ou Koumana Djumedeka, ou Koumana Mali ni Sénégali frontière là. Terro be attaqué mon karaï, Jatke wale mogobe ka baradjougou minke. Oh, Okuma Sénégali be fait qui Khalifa Francis de la wa. Sénégal oka blau kuna. Francis de problème fait bébé à bien Francis. Problème insécurité fait bébé ça la bien Francis di. Francis ni Algérie. Oh mon mien coach e bi se ka to tigi ro tigi me ko ka ko klingla. O tigi te se ko glande anyo information de soro. Anyen ne soro de ngame boka ira obela jelen ngala je. Donc a photo fleni Nicolas Lemaire a photo fleni Francis renseignement di. Ko ndetara Sénégali. Amba fo Sénégal population nyana kolosi Francis là. Eh, Naba Francis d'abord la sécurité la droite, quel te ban, aba Sénégal n'a pas colosi, marfatigu afana attaquer le damne. Neni me amadaro surona, neni yekunu suro, ne farenganya de nemene, korosa de nemene. Neni ma nema sinoko kanya. Francis damanga do nga sécurité la fieu. Awa Sénégal fleka gere Francis de la. Udu be kata ka frontière la. Udu la ka Sénégalais ka souffrir worom ne yobla. Awa be kata gere mo kelena. Ah, tiens, quel ba me galade. Ne ni oromi ye, ni mane kungolo mne fieu. Ka fo Sénégal autorité mo nyana. Ay ko awni Mali be ka collaborer. Sénégal surasu Mali surasu suba obe bara o kenyo fe. O me Mali mo munu gen no e français. Aw be tlatunu oluka service de renseignement. Donc, ça veut dire que Ali Mali ni Sénégal ma to ka jek ali kodo ke ali français ni français bora karama français be to information di ma jatike wale mo ma. C'est-à-dire que farafina benga gelen quoi. On kadi ma on djugu fana kadi sur le plan sécurité o be se ka ben toko jume o te ben o amajane de a fo Bassirou Diomaye Faye na ko se ko tongara manition jafio ni majane fie awo mara tana jamalien be farai voilà problème fe be manda be sa be français di fra insécurité problème ye français ni Algérie di jenyo djugu ni Sénégal kente fa ka problème soro aka se bo français sina anyo drone de bon Kidali Mali on anye fendo ye Kidali bi. Ah, Kidali, Malion. Tiana, mon kera Kidali, nebe fait Mali autorité mokoka boka tient fo Malion yana. Mon kera Kidali bia, konyuma make Kidali bi d'entendre voilà de. Malion Kidali menacé l'imbadido. Malion wallahi,
neta kuma image ou be neta na image ira mokola ne nyeda ye ne ma mede parce que ali tien fo ba fo kibe Mali contrôle la comme kera Kidali bi ane segu tungara srambi wallahi yalla ne sarama de mun kera Kidali bi Malien uye tieni do anku bi Kidal jatike wale mogo nunu u chaman ba de be Kidali dugu miseni fefe be abebo le bolobi ka bo Kidali ki beta Algérie frontière là au contrôle o be jatike wale mogo de bolobi ndando wala de mun kera Kidali bi netena tiara la netena image ira me image ube Malien be aye déjà parce que problème moué na pour ka galon tike Malien nyabe tiena Malien be tikawula internet clean ane munu me kelela no jatike wale mogo yi olu yere be filmer de ke ou filmer to la ou ba ira de fana ou be dati ou fana fo yaro sosolito la bon avec la ka botunu ko mogo kana daula bon aga communicateur munu me kuma olu ben galon fana tike ora to ka communication ora to jatike wale mogo be ka force sura ko bi do berete ngalu abe ngalon teke de la ngalon teke dabla abe ne nya ne be kuma la orna bebe ni bulu ya a vérité chama bene bolo ya ma fo abede ne nye ya image uye munda nkambi amano wade baka tiende fo walai donc ay Kidali odoko songo Assimi Goïta ma fo Mali surasi bengena Mali surasu be Kidali katabla kaila wallahi Assimi desara benga jena teke chatisi abe tapasi drone la kayika unala uchi au ka wuli ko situation e suko ni kayika fefe mobilita kibeta kaipi nous mi ministère le kashi bonteke kono parce que adama denga kiga jamana fait ça iga kiga jamana fait kana fo kibe régime doron servi ka jamana servi malien chama jamana ni régime jamana be jamana nyamogo be utekelenge de non utekelenge Mali armée communiquer nani de kabi ibala kale kuyo Mali contrôle beta ne communiquer ne Mali armée ka communiquer kalambi ne ni sonjara mene klara kata image ou de yetuguni Mali armée be ka munke aka communiquer pasi ça fait ani mu me ka ke sur le terrain ne ala wala ou tekelenge parce que ne be ka image ou de ne vidéo flam ke sokomadana an karamo buya aidara ka mogo were yeli filmer ka ka karu jolembe nyoroni kaisra la ne o ira la sokomadana o kera mobili chama ne be ka josra na bo abe ka boko mogo ka srata ne mogo srata o tonyo be tusro o ma be jama est-ce que o be jama na fawla ça veut dire que aute jamana kula awe yere makarane la ka fa Suleiman ngana ay kalon teke dabla dire pas Suleiman ibe ka munga ibe ka armée janfadi ibe ka Assimi de sauver mais ibe ka armée janfa ibe ka malien janfa wallahi abe malien janfa la mais ne be mola ne be kuma la ban kuma mun fo ayaye Francis serve de renseignement fleur Sénégal a Mali surasu ni Sénégal surasu be patrouille que souvent malien Francis surasu gain on Francis kelenga servi de renseignement tara oni Sénégal nyamogo yo nyogonye nafa jumembula Mauritanie be kata Ikran ni reçoit Algérie be kata Ikran mercenaire reçoit on mo kelo be kata fara jatke wale mo ma kaka ankele e Assimi mi fara be Mali kuna e be ka malien don kasola jatke wale mo mene to Assimi be mo mene o tuka kelina nete Amadou Koufa fe nete Nabi Jara fe awa nete Assimi fana ka kula ou be bandu de ou be mo fakala udi ou be kafrite même mo fo surasu nyena tugu bari a te marché na ba Assimi dégager ni courane cha te solution sur ko ina na solution sur la kumbe bo wulu ga bona ne de ya fo nyena bi aya tanata aya hadamade ye janfa gloki de la bila atinga ibulu iba tugu ibe ga bina tadi sari iba tugu sari ben ibe kuma ibe ga klela ibe ga kleni bi ekele ya nete jatke wale mo gon few netu fede mais ou be mun boda ou bode ke Assimi du men galon teke di ora to Mali mbula me bon Mali armée communiquer nani de kebi ne ma flip nani ou be saba ijo nga kwele fila saba voilà communiquer saba ou be nani bon je pense que saba dido Mali armée communiquer saba kebi wallahi ouye soroji chamanka nga surasuku c'est bien souvent mais propagande obe no ni ti boloro mina isoto oroni kuna quoi a faudra en bas contrôle mais quand faut que la situation est sous contrôle la situation n'est pas sous contrôle de ou un galondi na ma sabala avec un malion bla abattoir de là pour votre propre égoïsme na be jamana de fait abina fa e de ngolo
e den bɛ fɛ ka bɔ Bamakɔ kura ka taga Bolibana e ko sira ka ɲi e ni Ala cɛ bandiw bɛ sira la e bɛ sɔn i yɛrɛ wolo den ka bɔ aw minnu bɛ ka kuma ko Kayi sira ka ɲi ko Jɛma sira ka ɲi n'aw ye halala de aw Diripa ɲɛmɔgɔ aw Asimi ɲɛmɔgɔ aw yɛrɛ ka mobili ta Asimi yɛrɛ ka don mobili kɔnɔ ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi aw yɛrɛ ka mobili ta capitaine b'o de kɛ o ni aw yɛrɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ aw yɛrɛ de kan ka kɛ exemple ye aw de kan ka don mobili kɔnɔ ko wayi ko la situation est sous contrôle Asimi Goita yɛrɛ bɛ mobili ta ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi k'a fɔ Kayi ka taga Jɛma ka taga Ɲoro ni Asimi o kɛ malien bɛɛ bɛ tugu malien bɛɛ bɛ a ka moto ta hali nɛgɛsotigiw bɛ sira ta o la maa bɛ nkalontigɛ la a y'a ka vidéomanw kɛ mobili kɔnɔ a ka propagandistes Bubu Mabel ninnu ni Busi ninnu aw bɛɛ ka mobili kɔnɔ a ka Kayi taga sira ta n'a y'aw yɛrɛ filmer dɔrɔn hali nɛgɛsotigiw bɛ taa Kayi a ka nkalontigɛ dabila bɛɛ tigɛlen don aw la bi bɛɛ tigɛlen b'aw ka fanga in na bi parce que aw ka fanga kɛra bigani fanga de aw ka fanga kɛra nkalon fanga de aw ka faiblesse ye yɔrɔ fila de jatigɛwale mɔgɔ bɛ ka mun kɛ aw bɛ k'o kɛ o ye kelen ye jatigɛwale mɔgɔ bɛ ka aw bɛ k'o kɛ o kelen ye filanan tiɲɛ tɛ bɔ aw da bon bɛɛ tigɛra aw la voilà la vérité donc an bɛ mun kɔni kɛra Kidali ne tɛna image yira mais Kidali tiɲɛna Kidali menacelen don bi n bɛ dan o dɔrɔn ma Ala ka Mali ɲuman bɔ nin na